ko be Allah subhanahu wa ta'ala ka ko shaytan jasi korona shaytan min alika fala kirfe ko Allah ka bina kala shalena aman sisi Allah subhanahu wa ta'ala ko parkame alamin ali ko game na foi sega e foi para alamin sona kane mo ka ampere ele franyo ka pi ni ma paina Nizamia pembeni mwa kama sorogo ya nige ane aka mwati pela kele kanyo pe na Allah subhanahu wa ta'ala maso ala ayo tigine kala munga ala ya jalla ko to ma pengen ala munga muso ala yuji uma pendi ala ya ma mungo so ala yuji ala yuji ni pemi ye pindori rabi ala yuji wali pemi ala ya jalla ko ulama Allah ko akabara pela selena ala na fɛn kɛ a ko o bɛɛ lajɛlen ye ko ɲuman ye an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala fo k'a barika k'a ɲini ala fɛ ala ka sijan ani kɛnɛya ani lafiya ala k'o di an ka silamɛɲuman bɛɛ lajɛlen ma sijan ni kɛnɛya ni lafiya ala k'o di an fa adamaden fɛn o fɛn bɛ dugukolo kan an b'a ɲini ala fɛ ala k'o d'an ma an ka laɲini ye min ye mun ni ala ta ye ala k'a ko sabati ala k'o kɛ ala ka mɔgɔ musafa bonya kosɔn sɔli ala sɔli kelen ola ande to kuma kono Allah kole kɔfɛ ani ala barikalen kɔfɛ an bɛ sɔli tatiyo kan an bɛ sɔli zabizabiyo kan an bɛ sɔli madaniyo kan an bɛ sɔli madiyo kan an bɛ sɔli abdulayi kenga ani aminatati muhammadu ibn abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cɛ min n'a ka ɲɛnamaya a daminɛna gɛlɛya la ala ka ka ɲɛnamaya laban gɛlɛya o de ye alakira musafa ye i mana sɛgɛn cogo o cogo i ka sɛgɛn tɛ se ka kira ta bɔ mɔdon tɛmɛna a gɛlɛyara alakira kan maga min kɔnɔ tumana min n'a cira k'a kɛ kira ye a ka kiraya ci laseli a gɛlɛyara alakira kan sallallahu alaihi wa sallam fo don dɔ alakira pili alikaba kɔnɔ jugu ye ɲɔgɔnmɛ kile toso ta ka taa bila alakira kunkolo kan alikaba sanuma kɔnɔ n'o ye alajabi a ye nin kɛ nin don ka tila a ma da o ma dɛ kira ma fosi bɔ nin si la sabu kira kunna kɛ dun o tumana fɛ a tilara ka na alakira ta a ka woki kama k'a ŋɔnɔ seere k'a bisi walahi fɔ alakira ɲɛ ɲɛkɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen kira kun nɔfɛ k'a ko ko ala a ko ko u faw wala a ko ko u baw wala a ko joli a ko ala de ala min ni o de danfɛn bɛɛ lajɛlen daminɛ ala ni alakira ye fɛn min ko fɔ o ye ala ye ne o tumana fɛ alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ye nin gɛlɛya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ alakira fatura doni riwaya dɔw b'a yira an na k'a fɔ ko kira ma fatu ten sabula fɛn min ka di kira ye kosɛbɛ o tun ye saga kamani kɛrɛnkɛrɛn ma saga kinyanfanfɛ kama o de tun ka di alakira ye sallallahu alaihi wa sallam dɔ de ye saga kama in empoisonné k'a di alakira Muhammad ma wa o bana in taara ni n delila k'a fɔ aw ɲɛna yan n'o tɛ foyi ti kɛ k'a fana alakira la nka n'i y'a ye ala subhanahu wa ta'ala ma kibaruya min na siga t'a la foyi ti kɛ ni sababu tɛ a ka saya sababu o kun bɔra fɛn min na o de ye poison ye nin ye riwaya dɔw ye minnu ni fura o ko tɛmɛnen kɔfɛ alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sana yɛrɛ kana diɲɛ na a nana gɛlɛya camanba de kɔnɔ gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye den n'i nana diɲɛ na i jigi bɛ da jɔnni kan o y'i bolo fa i jigi bɛ da jɔnni kan o de ye maa min y'i bange o tuma i jigi bɛ da o de kan sabula ni maa bɛ se ka i naani o de bɛ i naani ni maa bɛ se k'i ɲɛji ca o de bɛ ɲɛji cɛ ni maa bɛ se ka don i ni gɛlɛya ko cɛ ale fɔlɔ de bɛ ko i ni gɛlɛya ko cɛ i bolo fa bange ti ka gɛlɛya mɛ alakira sallallahu alaihi wa sallam kira garisɛgɛ sɔrɔla kalo kelen kalo fila kira fakɛ fatɔrɔ a bangena o fa in de kɔfɛ a bangelen san 6 a si san 6 k'a to denmisɛnninya la denmisɛnninjiniya la o tumana fɛ a ba fana nana fa o tuma alakira fana ani sani sama nka alakira ka di ala ye ka tɛmɛ a bɛɛ mɛ gazwatu Khandaq don a tigɛ siri tora Khandaq tigɛ siri tora madinakaw
jugu dɔw ko u bɛna bi dugu kan o tumana fɛ dugumaw ye réunion kɛ o tumana fɛ u farala ɲɔgɔn kan ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka taa kuma jira kira la k'u ka dingɛba soli ka dugu in lamini n'u ye dingɛ soli ka dugu lamini o tumana fɛ kɛlɛkɛdenw tɛ se ka don sotigidenw tɛ se ka don bilen fo ni mɔgɔ min jigira ka bɔ i ka so sanfɛ n'o tɛ i tɛ se ka don o tumana fɛ o dingɛ in soli tɔ la o soli don n ko kɔngɔ ye alakira sɛgɛn sallallahu alaihi wasallam kɔngɔ ye alakira minɛ k'a minɛ a fɔyɔrɔ t'a bolo a bɛna jɔnni den a bɛna ka sahabaw de den wa a bɛna jɔnni den alakira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam nin don kɔngɔ ye kira minɛ kira y'a ka jalamugu kɛ k'a cɛsiri o bɛna ta a fanga nana ba kɔngɔ yɛrɛ fɛ f'a bɛ fɔgɔla n'a bɛ tɔgɔma a b'a essayer k'a bɛ bin f'a bɛ ɲanamini a ye gabakuru dɔ de ta ka o siri a ka jalamugu la a kɔnɔbara ko gabakuru in kɛ ka jalamugu kɛ ka gabakuru in siri n'a kɔnɔbara ye tewu ni k'a jɔ walasa sahabaw kana bɔ a kalama k'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen kira ye nin de kɛ kira ye nin degun bɛɛ la mun kama a ye nin tɔɔrɔ in bɛɛ lajɛlen muɲu mun kama n'o tɛ o don ni kira tun ko ala ka kulu kɛ sanu ye k'a d'a ma ala tun bɛ sɔn ni kira tun ko ala ka baji bɛɛ lajɛlen kɛ jama ye k'a d'a ma ala tun bɛ sɔn o don mɛ munna alakira ye nin degunba in bɛɛ ta munna alakira ye nin sɛgɛnba in bɛɛ ta sabula alakira yɛrɛ de ka kumananw na a ko duniya sijinul mu'min a ko diɲɛ ye mumini ka kaso de e bɛ lafiya ɲini wa la kan'o ɲini i t'o sɔrɔ mumini o fo n'a sɔrɔ i ka muminiya o dafalen tɛ dɛ n'o tɛ n'i ka muminiya dafalen don hali ni ala ye hɛrɛ bɛɛ lajɛlen d'i ma walahi i na tɔɔrɔ y'i ɲɛna diɲɛ dugukolo in sanfɛ tɔɔrɔ min mɔgɔ ma deli ka min ɲɔgɔnna ye juguw na o da i ka jɔnnu ala jugu jɔnnu alakira jugu sallallahu alaihi wasallam donc an ka kira ba Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam a ka ɲɛnamaya daminɛ o kɛra gɛlɛya la a ka ɲɛnamaya cɛmancɛ kɛra gɛlɛya ye a ka ɲɛnamaya laban fana kɛra gɛlɛya ye o alakira Muhamadu Mustafa kelen sallallahu alaihi wasallam a ye nin degun bɛɛ kɛ jɔnni kama muminu a mantonw a ye nin bɛɛ kɛ jɔnni kama ala ka se ka a mantonw la hinɛ ala ka se ka a mantonw filɛ n'a ka hinɛ ye mais kira manton dɔw a dɔw ye mun kɛ alakira la a dɔw ye mun ta k'a ɲɛsin alakira ma sallallahu alaihi wasallam kira fatulen kɔfɛ a ye ɲininkali kɛ ko kira ka denbaya ko u bɛ min n'i taara Makan bi e ka ɲininkali kɛ ko alakira ka du bɛ min minnu ta hiji la a ye ɲininkali kɛ ko kira ka du bɛ min kira ka du tɛ se ka yira i la Makan an bɛ ka taa o Mamadu min kosɔn Makan bi kira ka du tɛ se ka yira i la Makan fatu Makan don alakira sallallahu alaihi wasallam a nana ka tantan de tura a muso kaburu la Khadijatul Kubra dɔ ko a ma ko ya Rasulallah i tɛ taa so i tɛ taa i da so i ka si so a ko o tigi ma yalama so bɛ n fɛ wa yalima so bɛ n fɛ wa o don a ko k'a ka tantan turu a muso kaburu la n'o ye Khadijatu ye a ka tantan de turula Khadijatu kaburu la a sira ye Makan dayɛlɛ don aw ka ɲininkali kɛ ko kira somɔgɔw don o kuma kira ma den sɔrɔ wa a ye ɲininkali kɛ k'u bɛ min kira somɔgɔw bɛ min n badenw fɛn min bɛ diinɛ nin nɔfɛ fɛn min bɛ diinɛ in kɔ ni aw y'a dɔn walahi aw ti tulonkɛ a ti tulonkɛ diinɛ in a taara tasuma na bi anw ta kɔni ye a kɔlɔn solila ka ji bɔ kɔlɔn in kɔnɔ k'a sigi k'a kɛ minila kɔnɔ anw ta tɔ de ye k'a min an kana dɛsɛ k'o min dɛ an kana dɛsɛ ka o ji ta an bolo la k'a min an kana dɛsɛ o la nin y'aw ka kira de ye alayhi salatu wassalam kira denw u fara kira fatulen kɔfɛ kalo 6 a denmuso kelen min n'o tɛ den 7 ale bolo de y'a den bɛɛ su don den 7 fo n'a kɛra den kelen a tigɛ de y'a den bɛɛ da dingɛ kɔnɔ fo n'a kɛra den kelen o den kelen de tun ye muso a bɛ fɔ o ma Fatima Zahra o Fatima to in al-Batul sayyida nisa'il alamin
min ye diɲɛ muso silamɛ muso bɛɛ lajɛlen kuntigi ye alijinɛ muso bɛɛ lajɛlen kuntigi Fatima a ngama ale de ma alakira Muhamadu Mustafa denmuso a ye den bɛɛ da dingɛ kɔnɔ fana kɛra o ye denkɛ yɛrɛ laban da don n'o ye Ibrahima ye jugu dɔ taara alakira sɔrɔ seliba sɔgɔmada fɛ a bɛ kasi la a taara de ka buguri cɛ a bolo la k'a kɛ alakira kunkolo la ahɔ e kɔni ni e sara don min o y'i ka nin weleda in balen o y'i ta bannen a la pewu an t'i den kelen to yen i bɔnna kelen an t'o to yen dugukolo sanfɛ an b'a bɛɛ fa i y'a dɔn nin ye jigi kari da ye a den fatulen su b'a bolo a bɛ k'o su kasi jugu dɔ de nana nin a buguri cɛ ka k'a kunkolo la ka nin fɔ a ye a tɛ se k'u nɛni a tɛ se k'u suru nin bɛɛ dara aw ka kira kan nka o don ala ye a ka kira hakili sigi o don ala ye kuranna aya jigi ala ko cogo di a ko inna a'tainaka al-kawsara fasalli li rabbika wanhar inna sha'ani'aka huwa al-abtar a ko Muhammad kana kasi i ɲɛji cɛ i k'a dɔn ne ala ye dili kɛ i ma bɔnna caman la i somɔgɔ t'i ba fɔ ka diɲɛ wuli n'u y'u kɛ cogo o cogo ne ala de bɛ dali kɛ wa ne ala de bɛ fagali fana kɛ o tumana fɛ i bɔnna t'i ba i hakili sigi i bɔnnaw t'i ba dɛ inna a'tainaka al-kawsara an ye bɔnna caman di e Muhamadu ma o ye tawsiritigi dɔw ka ye cogo ye nka tawsiritigi dɔw fana ye ko al-kawsara kɔji de ko don alijinɛ kɔnɔ kɔji duman min bɛ n'a ka di gulɔ ye n'a ka di ka tɛmɛ diɲɛ fɛn ji duman bɛɛ lajɛlen kan n'o ye kawsara kɔji ye ɔ tuma dɔw fɔ ko o kɔji in ko don o ye tawsiritigi dɔw ka taasira ye nka tawsiritigi fanba taara min fɛ ni anw yɛrɛ bɛ lakali kɛ n'olu ka arayu ye o de ye alakira somɔgɔw ala ye aya in de jigin a somɔgɔw ala ko k'a somɔgɔw tɛna to yen fo ka taa fɔ diɲɛ wulila don min k'u t'i ba dugukolo sanfɛ ala ko i ɲɛji cɛ fasalli li rabbika taa seli i ma ɲi wanhar i k'i ka ɲɔgɔmɛ faga i ka jugu ninnu to yen i ka kafiri ninnu to yen ne ala bɛ min kɛ n yɛrɛ b'a dɔn ala sɔrɔla k'a fɔ la inna shani'aka huwa al-abtar i k'a dɔn maa minnu ko e Muhamadu kɔtigɛra maa minnu ko u n'i den bɛɛ fa maa minnu ko u n'i buruju ci i ka da la k'a fɔ olu de buruju bɛna ci olu de kɔtigɛlen don olu de ye mɔgɔ mago salenw ye ne ala de ko ten inna shani'aka huwa al-abtar o tuma nin ye alakira Muhamadu Mustafa de sallallahu alaihi wasallam Fatima fatura kira yɛrɛ fatulen kalo 6 ani dɔɔni Fatima ma san sɔrɔ alakira kɔfɛ Fatima fatura n'an ko an ka don o babu kɔnɔ o ka gɛlɛn kojugu sabu a ti faamu Fatima fatulen den fila min n'o tun bɛ alakira bolo sallallahu alaihi wasallama n'o de ye Hasan wal Husein kira ye diɲɛ olu ta an filɛ jɔyɔrɔ min na n'o ye minibari sanfɛla ye alakira ye den fila in ta a bolo ma k'o yira sahaba jama la don dɔ a ko a bɛ ninnu dɔn wa a ko ninnu bɔra ne Muhamadu la wa ne Muhamadu bɔra ninnu na ala mɔgɔ bonya kɛ mɔgɔ fɛ i ka mɔgɔ kanu maa min kɛra Hasan ni Huseini fɛ ala ban mɔgɔ la i ka maa don i ka jahanɛmɛ kɔnɔ i k'i ka funu jigin kan maa min bana Hasan ni Huseini la mais a ye ɲininkali kɛ ko Hasanu sara cogo di a ye ɲininkali kɛ Seydina Hasan alayhi salam Hasanu sara cogo di Imam Hasan Hasanu a poisonné na de k'a muso sara k'u b'a giriya sanu ɲɔgɔnna d'a ma ka tila ka cɛ wɛrɛ proposer muso ye Hasanu salen kɔfɛ u bɛna muso in furu cɛ min ma ko n'a sera ka poison kɛ Hasanu kɔnɔ muso in ye poison kɛ Hasanu kɔnɔ alakira mɔden Hasanu sara Hasanu fagalen kɔfɛ u sago sɔrɔla sabula o don kama o y'a sɔrɔ fanga bɛ Hasan ni Huseini na n'u farala ɲɔgɔn kan u n'u ka jama fanga tun b'u la o don u bɛ se ka ko dɔ kɛ donc o ye Hasani bɔ a la Hasan boyilen kɔfɛ o sɔrɔla ka na Seydina Huseini de kama sisan Imam Husein alayhi salam Huseini fagara cogo di n ko Huseini faga don a ye Seydina Ali ka gulokiba a ye o dɔ don walasa u ka se ka a ko hinɛ kama k'a to yen
ana somɔgɔw den fitini a y'o ta k'o yira o la den min n'a ti tɛmɛ kalo 3 kan walima kalo 2 kan denyɛrɛni Useni y'o ta k'a yira o ye flèche bila o denyɛrɛni fitini na k'o faga k'a minɛlen to a bolo u ye Useni faga jɔnni de ye Useni faga kafiriw wa mushriku wa la minnu b'a fɔ ko Allahu akbar u ye Useni faga k'a kunkolo tigɛ k'a don bɔjan na k'a yanga na u bɛ ka Allahu akbar fɔ ka munumunu u sera ka Alakira somɔgɔ min faga o don u y'o faga u ma se ka min faga u ye nɛgɛjɔlɔkɔ de don o sen na ka dɔ don u kan na k'u jɔnya minɛ kira somɔgɔw nin de kɛra olu la Alakira jigiw Alakira ka du nin de kɛra o la kira taalen kɔfɛ mais jɔnni y'a kɛ selilaw o don silamɛya kalifaya tun bɛ mɔgɔ min bolo a tɔgɔ tun ye ko Yazid ibn Muawiya Muawiya ta den silamɛya ɲɛmɔgɔ min tun bɛ yen ko Muawiya n'a kɛra silamɛya ɲɛmɔgɔ ye Seydina Ali fatulen kɔfɛ sabu a ye Asani nɛgɛ n'a Asani tun ma sɔn a tun bɛ kɛlɛ bi Asani kan k'a minɛ a la diyagoya la o tuma Asani ye layidu min ta n'a bɛ sɔn ka kiiri tigɛ ni kuranɛ ye o tuma n'a fɔ ani Alakira ka kumakanw ye ale bɛ sɔn ka ɲɛmɔgɔya d'a ma ale bɛ baya k'a ye a fana y'o accordé Asani bolo mais o Muawiya fatulen a ye silamɛya ɲɛmɔgɔya de ta k'a d'a den ma n'o ye Yazidu ye Yazidu de ye nin kɛ Alakira mɔden na k'a kunkolo tigɛ a kunkolo tigɛtɔla u bɛ ka tila ka Allahu akbar fɔ k'a sɔrɔ kira mɔden kunkolo bulonlen bɛ sanfɛ dɔw fagara muso dɔw fagara dɔw bɛ yen olu ɲɛnama minɛlen don u bolo u bɛ ka yaala ni a ye k'u muge bɔ n'a ye aw t'a dɔn ko diɲɛ Ala mago tɛ diɲɛ na ni Ala mago tun bɛ diɲɛ na Alakira mɔden kunkolo tun bɛ tigɛ wa ni Ala mago tun bɛ diɲɛ na Alakira mɔden tun bɛ faga tan wa o don Ala tun b'a ka diɲɛ bɔ yen mais aw ka d'a la k'a fɔ de diɲɛ ye tɛmɛsira de ye Ala mago foyi tɛ diɲɛ na o tuma muminu a ye to an k'an tilen an ka baara kɛ an k'an ɲɛ dayɛlɛ an k'an tulo dayɛlɛ ni tiɲɛ fɔra a tɛ fili dɛ el haqqu huwa al haqqu tiɲɛ ye tiɲɛ de ye tiɲɛ tɛ fili dɛ an k'an ɲɛ dayɛlɛ an k'an tulo dayɛlɛ kira ka diinɛ in ye min ye a ye to an ka o minɛ an k'a lawaleya an kana bɛɛ lamɛn an kana tugu bɛɛ kɔ bɛɛ t'a ɲalen fɛ selila ko t'a la dɛ ni bɛɛ tun b'a ɲalen fɛ Alakira mɔden kunkolo tun tɛ tigɛ mais a kɛra mun kosɔn fanga a kɛra mun kosɔn ɲɛmɔgɔya a kɛra o de kosɔn an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Alakira Ala ka an nafa ni a barika ye a n'a ka somɔgɔw bɛɛ lajɛlen a fɔra Hasan ni Huseyni de ma Alakira k'olu 2 de ye alijinɛ funikɛniw ɲɛmɔgɔ a k'o de ye Hasan wal Huseyni sayyida shabab ahli janna o de ye Hasan wal Huseyni an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala k'an tugu belebele ninnu kɔ ka don alijinɛ kɔnɔ Ala k'o kɛ Alakira Mustafa bonya kosɔn sɔli ala rasuli karim o kɔ tɛmɛlen kɔfɛ an ka seko an'an ka kuduwa an b'an ka foli belebele an bɛ o se a ma an kɔnɔna jɛyalen dugawu la an kɔnɔna jɛyalen dugawu la ka ɲɛsin a ma ka ɲini Ala fɛ Ala ka nɛɛma a n'a ka hinɛ Ala k'o jidi a kan Ala ka nɛɛma a n'a ka hinɛ Ala k'o jidi an ka seko kan n'o y'an ɲɛ jɔyɔrɔ ye Alhaji Sheikh Amadu Siribe Banugo Amadu Sugunga ani Malifiya Tana Mundugula Farada sabu ɲuman a y'an kɔ kiti min na an b'a deli Ala fɛ ya Rabbi Ala ka o nɔgɔya a ye Ala ka mɛlɛkɛ ɲumanw sigi a kunna Ala ka alijinɛso an b'a deli Ala fɛ ya Rabbi Ala ka dɔ fara a étages kan Ala ka dɔ fara a étages kan Ala k'o kɛ Alakira kosɔn sɔli ala rasul na duman ti mɛn daga la bamanan dɔw y'o fɔ nka n'a mɛnna daga la fana mɔgɔ caman ni i dalamaga caman fana na fa an ka laɲini ye min ye o de ye na duman ka mɛn daga la nka Ala b'a yɛrɛ sagoya la ni Ala ye min kɛ o de ka ɲi o de kosɔn jumadon nisɔndiya tɛ ne kɔni ne nisɔndiya tɛ kɛ ne yɔrɔ jumadon fɛn min bɛ kɛ yɔrɔ dɔrɔn o de ye ka Ala wele sabula Ala ye min se ne ma jumadon a ka bon mais Ala n b'i barikada ka i wasa k'i barikada
k'i barikada i ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na k'i barikada i ye fɛn o fɛn kɛ Ala ne b'i barikada bɛɛ la sabu ne b'a dɔn i t'i kojugu kɛ i mana min kɛ o de ka ɲi an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ an ka sɛw la ani silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen Ala k'o kɛ Alakira bonya kosɔn sɔli ala rasuli kɛrim o kɔ tɛmɛlen kɔfɛ n badenw Alakira sɔlɔlahu alaihi wasallama a ye lakalili kɛ a ko ale Mamadu Musafa mantonw na a ko jamakulu 11 walima jamakulu 12 olu de bɛna wuli lahara jɔ don Alakira mantonw na jamakulu 12 in na a ko jamakulu 11 bɛɛ lajɛlen bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ jamakulu 1 pe olu de kisilen don o la an kun y'a laɲini bi k'an da don o jamakulu ninnu na ni wagati m'an ta an tigɛ ma n badenw a ye to an ka siran Ala ye a ye to an ka segin Ala ma an ma nɛgɛ dɛ an bɛ taa sira min kan n'o ye silamɛya diinɛ sira ye an ma nɛgɛ mɛ ni maa min ye i yɛrɛ nɛgɛ o tumana fɛ e bɛ to nɛgɛ o de kɔnɔ n'o tɛ a ma nɛgɛ kira ma maa si nɛgɛ kira ye min fɔ ka o labato kira ko ka min to yen ka olu to yen ko ye nin dɔrɔn de ye Ala y'o de fɔ kuranna kɔnɔ a ko ni Alakira y'an yamaro ni fɛn min ye ma ataakumu rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu kira nana ni min ye aw ma a ko a ye o minɛ ni a bolo fila ye a ko a ka mun kɛ a ko a ka mun kɛ a y'o kɛ a k'a ka mun to yen a ka yɔrɔ ma janya ka bɔ o ma o de ye wa ma nahakum anhu fantahu kira ko a ka yɔrɔ ma janya ka bɔ fɛn minnu ma a ka yɔrɔ ma janya ka bɔ olu ma wa diinɛ ye nin dɔrɔn de ye dɛ fatumaga don Alakira Mamadu Musafa ɲininkara a ko a ka silamɛya diinɛ fɔ a ye fɛn min fɔ silamɛya diinɛ na a ko kullu amantu billahi summa istakhim o tumana fɛ a ko ni aw ko a dara Ala la mu'minu n'i ko i dara Ala la Ala jɔn n'i ko i dara Ala la k'i k'i kile o tumana fɛ n badenw an bɛ Ala fo ka Ala subhanahu wa ta'ala k'a barika da k'a ɲini Ala fɛ Ala ka an nafa ni Alakira barika ye a ye sira min ni a ye o don an kɔrɔ kira taara ka sira min to an bolo n'o ye silamɛya diinɛ ye n'o ye kuranna ye o tumana fɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an to diinɛ in tiɲɛ kan Ala k'an balo o diinɛ in tiɲɛ kan Ala k'an fatu o diinɛ in tiɲɛ kan an b'o ɲini Ala fɛ n badenw silamɛya a ma nɔgɔ dɛ nka komi a ka nɔgɔ a ma nɔgɔ komi a ka nɔgɔ mɛ dɔ wɛrɛ tɛ o c'est à dire fɛn min tɛ bɛn e yɛrɛ ma cɛ o kan'o k'i maaɲɔn na nin ye gasi de ye fɛn min tɛ bɛn i yɛrɛ ma dɛ kana sɔn k'o kɛ i malifinɲɔgɔn wɛrɛ la kuma ye nin dɔrɔn de ye n'i y'a mɛn kɛlɛ bi caya n'i y'a mɛn kuma bi caya dɔ wɛrɛ tɛ o fɛn min tɛ bɛn e yɛrɛ ma dɛ e b'o kɛ maa wɛrɛ la o de ye problème ye o de ye problème ye o tumana fɛ alimami nana an tɛna don an ka walanda kɔnɔ bilen ni Ala ye juma wɛrɛw yira an na insha Allahu taala an bɛna don an ka walandaw kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ka juma hɛrɛ caya Ala ka juma hɛrɛ caya juma caman bɛ Ala bolo Ala k'o jira an na Ala k'an wasa Ala k'an ka laɲiniw sabati an ka silamɛ su an ka banbagatɔw Ala ka hinɛ u la an ka sewo Ala ka hinɛ Ala ka yafa k'a ye Ala k'a dayɔrɔ suma Ala k'o kɛ Alakira Mamadu Musafa bonya kosɔn Ala k'o kɛ alikuranna bonya kosɔn sɔli ala rasuli karim wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum.